An tɛlɛ an ka taa. Mun de bɛ yen bi? I yɔrɔ de bɛ yen bi. Yɔrɔ ne famille de bɛ yen bi. Awɔ, bi kɔni tiɲɛ fɛn tiɲɛ bɛɛ bɛ dɔn bi de. Ko in tiɲɛ golo n'a fɛn bɛɛ bɛ dɔn parce que ko karamɔgɔ de kɛlen ka wele bila mɔgɔw ma. An fa terikɛ hakili b'a la. Wala k'ale kɛlen ka wele bila mɔgɔw ma. Karamɔgɔ tɛ yan? Awɔ. Ok, an tɛlɛ. Aa bi kɔni fɛn o fɛn bɛ ne ka du kɔnɔ ko a dogolen don a tiɲɛ bɛɛ bɛ bange bi. N burankɛ bɛ ka na yan bi, ɔ Bura bɛ yan bi, n balima bɛɛ bɛ yan bi. Inshallah bi ta kɔni ko gindo fɛn fɛn dogolen don a bɛɛ bɛ dɔn bi. Eh Fatim, Fatim, na yan. Sɛsi min kɛra yan dɛ, i ka dɛmɛ ta k'a la dɛmɛ ta. Erreur bɛ yen bi, mɔgɔw bɛ na erreur na. Ko erreur wa? Awɔ, erreur bɛ yen. I teri yan. Madu. Ouais. Ça va? Ça va. Ko dogo? Non, ko tɛ tɔgɔ la. Basi la. Basi foyi tɛ yen. Aw bɛ yan? Awɔ, n bɛ yan. A kɛra fama ye. A kɛra fama ye. Nba. I kelen de bɛ yan fɔlɔ? Awɔ, n kelen bɛ yan fɔlɔ. N bɛna sisan, o bɛ so kɔnɔ. Awɔ. N kɔrɔ. Madu, an ti. Ça va. Vraiment. Kɛra sɛ? Somɔgɔw? Nba. A dɔn. Basi la. Basi foyi tɛ yen. Kɛra sɛ, a bɛ cogo di? Basi t'i la kɔni? A ni sɔgɔma. Nba. N kɔrɔ, an ka patienter dɔɔni na. Awɔ. Karamɔgɔ bɛ sira la ka na. Ah, ok, problème t'a la. A bɛ se yan sisan. Awɔ, problème t'a la. Awɔ. Nin yɛrɛ t'a natɔ ye. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Wa, Madu. Khalifa. Bura. Basi tɛ yen? Nba. Basi tɛ yen. Hɛrɛ dɔrɔn. An somɔgɔw? Nba. Kɔrɔ ma mɛn ka ne kɔnɔ dɛ. Ayi, a ma mɛn k'i kɔnɔ. O tɛ baasi ye. Kosɛbɛ. Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Amina yarabi, amina. Ala k'an bɛɛ kelen ma. Ala ka sigikun bɛɛ lajɛlen ma. Ala sago bɛɛ lajɛlen bonya b'a la. N ye wele bila u ma. Aw bɛɛ dafara, a diyara n ye. Khalifa. Ah, karamɔgɔ. N bɛ kuma sara e la. Bari e fana ye ninnu bɛɛ la kɔrɔ ye. An tɛna munumunu kuma fila da la dɛ. An sigikun ye i balimaw ko ye yan. N'o ye Madu ani Bura ye. Gɛlɛya min b'u kan. Hali n'a sɔrɔ t'u da ka fɛn fɔ an ye. Sababu de b'a to n bɛna n sigi yan bi ko n bɛ kuma aw fɛ dɛ. Bari depuis ka taa ka musokɔrɔba bandu kana bila bi la. Ne ye n tɛ mɔgɔ la tuguni mun bɛ se ka du in kunna ko kuma fɔ ni ne tɛ. Bari ne n'aw ka cɛkɔrɔba jɛra ko caman ma, o kama n bɛ n da don a la. N bɛ se ka n da don a la sira wɛrɛ fɛ, bari ne yɛrɛ dɔgɔmuso furulen bɛ Madu ma, yan ye ne buranna ye. Donc o ye ko faralen ko kan. Khalifa, ka kuma da yira i la. Hakili la Madu ale ni Bura u tun bɛ ɲɔgɔn na musoko la, i b'a kalama. N'o ye ne dɔgɔmuso Fatimi ye. Ne yɛrɛ ni Fatimi sera a kuma ye, kuma min ka ne jaabi o don, o ye du kɔnɔ kuma ne tɛna fɛn f'a ye o la. Ko Fatimi kɔnɔma don. Madu y'a yira k'a fɔ depuis ale ye Fatimi furu don min na ka na bila bi la, a t'a dɔn cɛ ye, a t'a dɔn muso ye. Fatimi dun kɔnɔma don, jɔn ta ye den ye. An ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'an sen don k'an bolo don, hakili la i dɔgɔmuso yɛrɛ ye ko caman k'a ko la. Bura, Bura tɛ nin. Karamɔgɔ. Bura tɛ mɔgɔ ye dɛ. E Bura i ma miiri, e Bura i ma siran Ala ɲɛ. Ja maa wɛrɛ tɛ Fatimi ka du kɔnɔ, e Bura de bɛ Fatimi ka du kɔnɔ. Fatimi Bura de ta ye den ye. A yɛrɛ dagaw ni teri Umaru de kuma in fɔ yan kunun. Aw wele kun ye nin ye. N'a bɛ tɛmɛ sira min fɛ, an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Bɛɛ ɲɛna yan, a tɛ fɔ maa kɔfɛ dɛ. Kuma filɛ, Ala sago i bonya b'a la. Karamɔgɔ, nin kuma tɛ caya, n tɛ bila ka caya. Nin yɛrɛ kuma man ka caya dɛ. Madu bɛ yan, Bura bɛ yan, an bɛɛ lajɛlen bɛ yan. An de ye fa kelenw ye, an de ye ba kelenw ye, an de ye sinjiw ye. An tɛna se ka ɲɔgɔn labila muso kama dɛ. An tɛ ɲɔgɔn nabila muso kama fo ka diɲɛ wuli. Muso in kɔni, muso in b'i labɛn de, a bɛ taa. Den b'a bolo, n'Ala y'a ɲuman jigin, an bɛ taa den bila la ka na n'a ye. Sinon fɔ tɛ Baru ta kɔni fɔ t'o ba, Bura ta kɔni fɔ t'o ba o. Parce que depuis n'Ala ye Bura da, Bura ma hadamaden. Bura tɛ miiri. Bura tɔ tɛ Bura yɛrɛ. Bura tɛ maloya. I kɔrɔkɛ muso ni muso baden bɛ du kɔnɔ. I y'a kɛ ne la o. Ne jatigikɛ ne gɛn, ne jatigimuso ne gɛn. A k'a bɔ a ka so la ko parce que o ye kɔnɔ da den na. Ne yɛrɛ b'a dɔn ani ni Ala cɛla la hali ne yɛrɛ tile kelen ma deli k'o ye. I ye kɔnɔ da o fana la. A fɛ i filɛ ka na kɔnɔ da nin fana la de. E bɛ kɛ mɔgɔ sugu ye. Karamɔgɔ y'i ka kuma mɛn. Mais ne kɔni fɛla kɔni i dɔgɔmuso a bɛ taa. N'a taara a mana jigin an b'an den bila a la. N dɔgɔ o tɛ kuma ye. O kuma ye. Ok ni ye kɔrɔfɔ mɛn a y'a faamuya. Donc an bɛ fili di Bura ma. I y'a faamuya. A ka di n'a kɛ wuli ka yafa deli Madu fɛ. Sinon a ma ɲɛ dɛ. I bi ma ɲɛ sini ma ɲɛ. I bɛ wuli i bɛ yafa deli Madu fɛ. Ou bien. Dɔgɔmuso dɔgɔ n'o ye kumakan ye. Bura yɛrɛ bɛ a tulo b'a la. Bura. Karamɔgɔ. Naamu Kalifa. Aa n dɔgɔmuso yɛrɛ kumana ka bɔ. A bɛ kɛ ten. Wala ko Bura ka wuli ka yafa deli a kɔrɔkɛ Madu fɛ. O kan ka kɛ Madu yɛrɛ bɛ yan. Bura b'a dɔn pɛrɛ a kan ka wuli ka yafa deli balimaya la, a kan ka wuli ka yafa deli sinjiya la. A ye faden to de donni. Nin kan ka k'ale ma ladili ye. An bɛna nin kuma in de fɔ du kɔnɔ yanni maa wɛrɛ tulo ka don nin ko in na dugu kɔnɔ. Sinon a bɛ kɛ du in ma kumasulu ye. I ma kan ka sɔn nin ma fiyewu. Kalifa da magara sisan ka Kadi ta in fɔ. N bɛ se k'a fɔ bi o yɛrɛ fana ye ne denmuso ye. O fana ye nkalon ta k'o da Kalifa la, ja o bɛɛ bɛ e Bura kelen o de kɔ. I yɛrɛ dagalo teri de y'a kuma bɛ fɔ yan. A si ma jɔ i la. N'i kɛra cɛbakɔrɔ ni kuma fɔr'i ma cɛbakɔrɔ kɛwale kɛ sa. I ka bon i ka jan i falen don i ɲin na mun na i bɛ nkalon tigɛ. E bɛ se ka dɛsɛ muso la dugu in kɔnɔ yan. Han? A ma diya n ye dɛ, a ma diya n ye bi, a ma diya n ye sini. An bɛ nin balimaya fɔ de. Ne dɔgɔmuso kɔni bɛ kɛ ne doni ye. Mɔgɔ t'i ban i balima la, surtout balimamuso. Sinon n'o kun tɛ, a kun b'a ka minɛnw cɛ a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ a tɛ jigin ne fɛ yen. Bari an ka du danbe bɛ nɔgɔ. A y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten. Aw ta ye min ye n'a jiginna ni Ala ye ɲuman bɔ ɲuman na, a b'aw den sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. Mais yan'o cɛ Bura, wuli ka yafa ɲini i kɔrɔw fɛ. Sisan sisan bolo da i kɔ i kɔrɔ bɛɛ. Madu, Madu, Madu i bɛ yafa ma. Ne Bura ne yafara. I bɛ yafa ma balima. Yafara. Awɔ ne yafara. Mama i tɛ yafa deli Kalifa. Han? Kalifa i bɛ yafa ma. Bura ne yafara. Madu. Kuma filɛ nin ye. Ne tɛna foyi fɔ aw ka balimaya la, aw ka bɛn. An ka nin kɛ ji bɔnnen ye. An ka nin kɛ ji bɔnnen ye. I k'i hakili to i dɔgɔkɛ la. Aw ka ɲɔgɔn minɛ, aw ka don da kelen fɛ. Ne b'o de ɲini aw fɛ. N'i y'i ban i balima la, walima i balima la fili bɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a ɲɛlen a bolo dɛ. Ne kɔni se k'o de fɔ aw ye. Hali bi Ala ka balimaya to aw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a sɔrɔ fɛn b'i fɛ, bari dɔgɔmuso ne tɛ n kɔ don a la. Baasi t'a la. Ne kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu karamɔgɔ. Ne yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na, an tɛ se k'a fɔ k'an b'a tɛmɛ e ka kumakan kan. Parce que e n'an ka cɛkɔrɔba tun ye sigiɲɔgɔn ye. Bamananw b'a fɔ balimaya, balimaya tɛ donkolenko ye dɛ. Balima balimalafili sununkun tɛ yen. Bura yɛrɛ cogo o cogo, ne balima de don, a tɛna se ka bɔ ne balimaya la. N'a ma nin fɔ yan sisan ka nin ban, ne ni nana mɛn dugu kɔnɔ, o ye an ka du kunmasululen ye. Bon muso dun fana ye dunan ye an ni ɲɔgɔn cɛ yan. Siga t'o la. Tiɲɛ na ne bɛ jɛ Fatima kɔni, ne jɛn'a kɔ bi, ne jɛn'a kɔ sini. Et puis n tɛ nimisa fana. Ale ka taga a ka taga sira fɛ. Ne ni Bura ni n balima tɔw, an bɛ balimaya an ka du kɔnɔ yan. Foyi foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ, nin y'a bannen ye pewu. Inshallah. Awɔ. Ala sago i bonya. Sago tigi Ala ye. Ala k'a ɲa ka d'a ma. Fatim, wuli ka don so kɔnɔ i ka minɛnw cɛ an ka taa. Depuis ɲɛ b'i la. E min miiri dɛ, e min miiri kun na ka se bi ma bi e bɛ ne gɛn, nka ne bɛ taa. Madu, i komi a ko nɔgɔyara, an bɛ siran ɲɛ. Nin ye n dɔgɔmuso yɛrɛ, ale kun tora yan yɛrɛ ne kama. Parce que a ka tagali kun bolo da la, a kun kan ka taa. A taatɔ fana a ka du terrain fɛn fɛn bɛ yan, a y'a bɛɛ papiye n'a fɛnw ta ka jan. Ko n ka jɔ t'u la. I m'a faamuya. An bɛɛ de ye kelen. An bɛɛ de ta ye dumuni ye. An bɛɛ de ta ye fɛn fɛn b'a bolo k'a y'a di ne ma, an bɛɛ de ta don. Bitigi min bɛ yen, ne yɛrɛ kun kan ka taa bitigi nin kunna. Mais ne tɛna taa tuguni, ne bɛ n janto du ye, du ni fɛn ninnu na. An bɛ Bura bila ka taa. Bura, i b'i labɛn, i bɛ taa bitigi la, i bɛ taa bitigi feere. N'i y'a mɛn i bɛ yala yala ka taa kɔnɔda musow la, i tɛ bitigi feere la. I bɛ taa bitigi feere. N'i y'a kuma mɛn, Madu, o tɛ. Awɔ, o don. Wala, an bɛ sira ɲini. Awɔ, o bɛ bɛn. Awɔ. Kalifa, y'a fɔ cogoya min na, a tɛ tɛmɛ o kan. I nana i na sira fɛ. E de y'an bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye du kɔnɔ yan. An yɛrɛ an ye juguman caman ta k'i sɛgɛrɛ. Donc i ma an minɛ n'a ye. Donc ne yɛrɛ fana bɛ yafa deli fɛ o la. I b'o kɛ hakɛ to ye. I delilen don. Ne yafalen don, wala. Ne yafalen don o bɛɛ lajɛlen. N y'a faamu. Ɲɛnatigɛ kɔnɔ, fɛn bɛɛ bɛ kɛ. O tiɲɛ. N m'a faamuya. Ne ye kɔrɔ ye, ne de b'a muɲu, ne de b'a kun. Kosɛbɛ. A y'a mɛn. Walayi. Ala k'an ka balimaya to. Amina. Awa. Nɔgɔ. Diyara n ye sisan. An bɛ sira ɲini o la. Awɔ. O sira bɛ yen. Awɔ. Bura. Awɔ. I b'i labɛn. I bɛ sɔrɔ an bɛ taa bitigi la. Awɔ, nɔgɔ an ka taa. Kalifa, ni yɛrɛ natɔla ye min ka na e fɛ yen o. Awɔ kɛ. O ka di kura. Ah, a ka di a man di. Awɔ kɛ. Kalifa, i ye ko dɔ k'i la. A ma bɛn, n nana yafa ɲini yɛrɛ de la. Awɔ. N b'a deli i fɛ. N bolo b'i kɔ i ye. I ka yafa n ma. Ala yɛrɛ jati kama. Parce que ne kun ye Kadi ka ko la. Wagati tɛmɛna n kun tɛ foyi de kalama. Sisan ne bɔra fɛn caman kalama. Ne cɛ yɛrɛ ye dɔ fɔ ne ɲɛnɛ. Donc n nana yafa ɲini de la. I ka yafa n ma Ala yɛrɛ jati kama. Ne nakun yɛrɛ ye o de ye quoi. Awɔ. Kura, ne yafara o. Awɔ. I kun t'a kalama de. Tiɲɛ don, i ye min kɛ, i kan k'a kɛ. Parce que waati kun b'a kalama de ko ne ni Kadi bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais Kadi de y'an bɛɛ bila fili. Ne yafara i ma. I ma foyi kɛ ne la. Kadi de don. O diyara n ye. I ye ɲumanya min kɛ ne ka tɛmɛ. Halisa Ala k'i sara o la. Amina. N m'a faamu. Nin yɛrɛ n dɔgɔmuso de ye. I ka kɛnɛ. Awɔ. I ka bɔ yɔrɔ mɔgɔ. Ka kɛnɛ. Nse. Bɛɛ b'i fo. Nse. Nse. Waati E min yɛrɛ na. tɔgɔ? Kura. Ne tɔgɔ Kura. Awɔ kɛ. Ah, n y'a faamu. I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ ko Ina. Awɔ. Ah bon, o ɲɛna. Awɔ, nin ye ne kɔrɔ ye de. Awɔ. Wala. O ɲɛna. Waati min na gɛlɛya tun bɛ du kɔnɔ. Awɔ. An kun ye du bila. Awɔ. N bɔra ale de ɲɛnama ka na don a fɛ yen. Fɛn bɛɛ, ale de tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Mais Bura ye kɔnɔ da denmuso min na, o ba de ye nin ye. O ko de y'an bila ɲɔgɔn na. Ale fana ye ne bɔ du kɔnɔ quoi. Awɔ. Kalifa, n nakun ye o de ye. A diyara n ye. I yafara kɔni. Walahi, n yafara, n yafara. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Nse. N nakun ye o de ye. Awɔ. An yɛrɛ bɛ na o la. Awɔ. An bɛ o la. Awɔ. I b'a dɔn ko diɲɛ tɛ faamu. Ne cɛ dun y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna Kadi ko ta fanfɛla ko ne k'a ɲɛɲini. Kalifa de bɛ yafa koyi, n'o tɛ i b'a dɔn ko ne ye Kalifa tɔɲɔ. Nin kɔni Kadi ko daga bɔlen dala o ye. A bɛ taa jigin a fa de fɛ yen.